Ni tamba bife. Ala de betiye mo ba udima. Tamba bife ni tuwa bubile bife. Mana moti mana kokila ni tamba bife. Kusati ye tamaye.
Kwa fara Solomana de ma ko pone so. Kwa nuze de be pone fie. Asese ba datuku. Na ma pone ne ye de ne ko la joy data jina tigi de ka chabi. Ato de bi ma chama na chiyete o. Au ye ma ye ba ko ka be pala war do ni so ne ka jina sa ma ko fo ilai. Obacha. Otanda. Kaja na so tige. Na ta wati mi. Kata sa tige kereza. Kata au ma ba be fa no kena na ma ko magla na ta magla. Ka fendo ke kemende mama tumane ngone ambeta membla ijamuna ai e posati ka dabi ko mama be se dogle ndala ne te ki ta do be ko jele be se ne be se kumana ambe ki ta do de ko bakar de che barambe nyo soro ya bakar ko de la ai ni kera de mo maniye ni tori yela ai ni kera che ba ko no ye sa ke ka kurushe ka de ba ti mo mo Jinako, mana kote, Jinako, tele mote. Oh, ani Solomana ni tabakora mami ebi India. Ni Solomana ni tabakora mami ebi jugu utoro. Na bora mami ebi ke demusore. Mimi ke tomo tigiye. Nebi yere de ma. Mimi ngore pasi mama tuma de mwone ma. Minga dongli nyena ma e ni sute. Ni fone sele ka nyena ma kopi nebi nyena ma kanfi. Nere de jeli mesene kata se mwone kumala ka se mushi kuma be kumai. Mama kuma intene kona bina kilida. Ni kuma kala ma kono ni ma iso e besira ngafo ni ne jeli ala menanti palima ya do ni jeli ala menanti tatigiya do ni ne jeli ala menanti sirando ni ne jeli ala menanti ba kan tigide la mama le ni ga jeli ke ba do be beri kono bari wori mane la de warde mi ene kana jina tigide ya dinema ko ina abe ko mako aya gla ka sama do akono ka dia ko na e ara na ne mi ka mbolo do horo muso go ko be bla ayi no so do horo na ne do bele chegana mama ni ma modu che jeli mi sani e fa soro jeli yala no siti tie juma ne tie ne na e de no fe o ka fe do ki ame mi la kari no te ne jina molo bale chamai o jina do te uri fi fu ka ta magi kono o bi soro ka ta wori bulo obo ne bora ni la biye Bamako kana Abidjan mono 2018 anye concert ke la bi men mono ki mono ko mama ni e trouble masa wole ka soma ke wole na mission ka soni da million ngene kata million fla kata million saba kata million nani kuni soma ke mi mase kiso miniti kele million kika boko ka se kika se frate na bila aya barga je seba wabina na Hatuma jimi yemali ali ni jugu kera son sanye
Narena nita mama je ai la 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 Nami jole filani jiti mati de bena jiti gani jiti kusikani ne ale de kurositi narena jiti ke muso ali ni sika kitesiri saya tesibani madama Jitigi muso ni nyana mama ale de be pilela na pilela abibi akatade ni sura wala ko fanga ni wala ko mata jitigi bi nyani ki ferege jitigi be la ki ferege ki nyani ibe la kasiki yi abuso ni traye iba moto bi atetla na tigite aha na furuge ni ngadu ne barka
Baba b'a fɛ. K'a cameraman jɔlen an jɔlen bɛ média ɲɛkɔrɔ n'an taara fan o fan an bɛ yan sisan américains b'a la k'an lajɛ an jɔlen don sisan français b'a la k'an fɛgɛ an jɔlen don sisan bamakɔkaw b'a la k'an ɲɛ an bɛ diɲɛ fan o fɛ direct ni indirect ye ni su bɛ kɔrɔbaya bi nana bɛ baro kɛ baro bɛ diya. Ibora musabuno na wasolo Ibora sabazula memba sabasa Ibora takite simuno na jagite topsira puni olu ye sakoro meriko wi mono bana takite simuno memba na olu sirisi bora puni Ibora wasolo Neye konodi te donglilati ne te moye te donglilati moye te tendinge ale ni bina te katati ate dotiya ate daulatiya ni maget tendinge ayirane la kuchina ko flomania te ay flomania te kun faya kun de jina tiye kake jina tiye kake manima koto buhori ete seki wasoni kajina ye engabo jina koroi kawo misiri na ikisiri ibena mukenye kipa jansa kai kuno jina jansa kanare na jansa nabre mumuna Ote kurbaniyé, ote jurboyé. Jurbo cekani, jurbo kanya, jurbo dewi ngarantiga, nari ngarantiga tomi nari nabe ferge. Ode koso, ini timina kadimi, nega kalande niye ntora netimuma. Kalande niye genela netifem fode. Nitara politila wati mina Surubo de beto kakangara blesena Ibe boka bikyu Otikana kumaye Kalande mono sigilendo pamako Bala kananje Wetae Keme shamade Tata mine Surubo balinga Balinga besisi Atemana Notire Mama tamba balendo Kodivaria Mama tamba Ani kwele muso Kwele muso bini abe jina tigiya la sisa bama koya Machakone Ali di miliyo mwade Akakumare uma Kati falikera uma Katla kati cameraman ma billion ma biliti mo no biliti billion kele aye ni video ni kolongolo kasi matama kutuma ni tema fo ko aka soro dina ngolonde tumani ka festival ye sawara no bakuri ne ba fera abida kina tumu invité muluka ta wasoro nyono ba kadama anje nyogodo ambe bi nyogodo anje nyogodo wari chama dama ya gateme sama mode ini mereka mama no de foke mune basika kuma ikare jega beta gitu akan ne obisika nya famika ya eka to langale malla odeka ne jinige kika jinida na tuki ko katama muye fana do gwende na fege ya kunne para jipo itala fora chama ko nyetigi kake fanda nyetaro kika nyetigi kafa kitira mason galodo kika nyetigi ko tokotira galodo bele beta so nyele nyedi kiki mas nyetigi ka tabe nyetigi bata dada
ko de ma ko kuma ko bara no da furu ti sa ki ka wuli ki dadira ki abi ki fle ibina min da ma goyi abarka sasa kala no ne wa bina dama sasa ebna wuli ka min ga wuli ki ja ki fle sa na buga ko de para yo wuli Muhuni Maimuna nana Foli kelo nana Misili nana Kare misili niye ate Mogo sobati Ale debe kalaliki Fatima nife Fatima Fakoso Maimuna Fatima nife Matakuni Kuni dira sangaranga Sedu kuni ganna Kupeni kalo kume Kibali mungu supia Abija Sunguna di Wajina kaila pele Mancamune Chokoro musuye Wabese kona Koro muso kodo Matakune Mama tumani kone Wana kone koro muso koye na funya kuye palawe bande bado kulele bo bana shetinya avec idani ga chale no jiti mai ta songa ta ga gurula sigi manna kunga kora gere afanga me kundi amba kwale wikene ngone ale mana yere yirala anana kandela basabura ale to mana kana bagari kanuna kaballe bagari nyondo kasepima ale mande mesa bagari kula odi ko sare kula kana bagari jaza abila bagari jaza sa dasi banane folo ko dima ya damne amabane kabikla ka korene abikla ka bajaza ka dima mama una betala mitala na mtabise angatana e namo patuko amana be flela saw ambe warde ko na saw asa president do wala banana tila e bagari jaza kapa bajaza mama ko ka kila ka kara ko jaza mama ko ka kila ka complètement akata mama ko ka kila ka finyana kale no moy ale fly kale tisranda kasra ko debe ala ka letta ale tisranda le sira ya far ko yoro na batike kamana ngorodo muso jaw mo kamana ngorodo ko sabula ka preme be ko ka fa ko do oy horonya de kale jinati ale ta korobola kale ma ta sande ma nyini ale ka be fatene batene ka mama jebi ka na mewo baba do ka ba be mo jaza ka mati ko jaza ko wala ka pièce kele ko dima mama ika to do pour la folo ay te la folo amalaw akata jinati ko ka fasana ka ba wala ka dima mama faaw law te jinati parce que ka ko no jinati ko wala ka de taba ema omuya ja omuya musoi apare ka doy ne omo ko ma ko meni ga mama wala biya to gatne eni omo ka se ka nyonye asigero la omo ko fe me jira ela namo mama sababu na de sebene fitini babulo kiko mini kada wanti ay bolo gawla de ay fi oyo ko ala e fitini no kalfala ko ka jan ko mi yale fatela ka bura ni sebene no ko be yimene kiko mene kiyelu ndey mo ko ka kien toma ika play mo ne kiyesu ko gulo yele ka kala nay ita ni yoro ko parga mi kadi ira moga ko parga ni ka soma ne utala note ika play ko no falla mena
jateminɛ tun bɛ cogo min na kunu ale ni dilen kɔfɛ i b'o jateminɛ quoi. Saka Kuyate téléphone numéro. Ne de ye Tata ye. Nin tɛ kɔrɔbɔ la dɛ bilakoro tɛ se ka nin kɔrɔbɔ. Nin bɛ hakili jigin ka morikɛ joona. O ye Ibrahima Sankare denkɛ de di. Nuhu Sankare denkɛ Mamadu Sankare a bangera jeli fitinin dɔ la Ablaye Majidi Amoriya. Ani sɛbɛnni min dira filɛ ne ma sɔnni na n'a bɛ mago dilan a tɛ mago dilan yanni dugusɛ ka jɛ dugu mana jɛ Ablaye Majidi bɛ wale mama muso de ye sɛbɛnni di ma su fɛ a ka ɲi n'a ma ɲi a b'a fɔ k'a ma ɲi o y'a sɔrɔ n m'a wele a barika ɲɛ morikɛni gana farikɛlaw bɛ yen. Tata. Farikɛla bɛ yan. Mama bina, beni farikɛlaw bina. Jeliba e sɔnna wa? A ye Mayi sɔn. Wari bɔ ka jan, wari bɔ ka jan. O b'a san, a tɛ ka san. Tata wari bɔ ka jan. Mama bina, mama bina, farikɛlaw bina. Merci beaucoup. Jeliba sɔnna wa? Mayi ma sɔn.